Bitene marsi kalo kile mugan ani nani san ba fila ani mugan duuru an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani kile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn marsi kalo kile mugan ani fila san ba fila ani mugan duuru kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye bingani wale halisa o bala ka waleya an ka dugukolo kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na état-major général des armées a bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn a y'a yira k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ o ka wulikajɔ kɛla sababu ye ka to u bɔla ka banbagaci dɔw ko olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ dɔn ani u bala ka labɛn min sigi sen kan o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka kɛlɛkɛminɛ min bɛ sanfɛ kɛlɛ kɛ ale bɔla ka bingani wale tigilama dɔw olu ye marsi kalo kile mugan ani kelen san ba fila ani mugan duuru su an ka jamana kɔrɔn fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kidalikaw olu fɛ yen nɔ o y'a yira k'a fɔ u bɔla ka bingani wale tigilama dɔw ka pikapu ko o yɛrɛ kɔni ye yiri jukɔrɔla dɔ la Ashibogo ale marabolo kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ k'u bɔla tuguni ka bingani wale tigilama maa tan ani kɔ ɲɔgɔn kɔ ye yiri jukɔrɔla dɔ fɛnɛ na Ashibogo ale masurunya la o y'a yira k'a fɔ u ka wulikajɔ filanan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u bɔla ka dankari kɛ bingani wale tigilama dɔ la minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni kun falen no kosɛbɛ bingani wale minɛn cɛjuguw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maramafɛnw ni u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka mɛnɛ état-major général des armées a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma u ka wulikajɔ la a tilala tuguni k'a kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni ɲɛsin jamanadenw ma a y'a yira k'a fɔ ni e maa ma ni i yɛrɛ kɔni sigala ma la k'i ka kɔn ka wele ko o yɛrɛ kɔni bulon ma walasa u bɛ se ka wulikajɔ sagi sen kan cogoya min na o y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka laɲini kunba ye min ye o de ka jamanadenw ale ni u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lakisi an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. Sunkalo solidarité ni o ye ŋaniya ye min bɔla an ka camacɛ fanga yɔrɔ général d'armée Asimi Goïta ni ɲinɛ bɛ ale ta ko filanan ma ni ale yɛrɛ kɔni baaraw nun doli kɛla an ka premier ministre fɛ général de division Abdoulaye Maïga a yirala k'a fɔ halisa ale baaraw b'a la ka waleya an ka jamana kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamanadenw ye ale ni ɲɛmaaw olu bɛ se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ cogoya min na ka fara ɲɔgɔn kan ka taa sunakari ko o yɛrɛ kɔni kɛ an ka faba ale kunbɛnni fɔlɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sotibakaw olu fɛ yen nɔ ka taa sunakari kɛ ni u ye sunkalo solidarité ale hukumu kɔnɔna na o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale kɔkandenw ka ministre ye Abdoulaye Diapo a y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ ŋaniya ye ŋaniya ɲumanba ye k'u yɛrɛ kɔni bɛ ala deli halisa ni yɛrɛ kɔni waleya a ka se ka waleya san o san o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni ŋaniya bɛ kɛ sababu ye ka to fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamanadenw ye ani an ka ɲɛmaaw u bɛ se ka kumaɲɔgɔnya caman kɛ ka u fɛlaw dɔn fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamanadenw fɛnɛ ale ni ɲɛmaaw a bɛ se ka u tin don ɲɔgɔn na o hukumu de kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ni sunakari in kɛnɛ kan u bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka ɲɛmaaw ma u ka nin wulikajɔ in na. Halisa an bɛ to Kati ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Kati musojɛkulu olu bɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka barokɛnɛ sigi barokɛnɛ min ni o yɛrɛ bɛ boli kɛ taxi kuran ale kun kan ko ka nɛgɛjuru sira kan wari min ni a bɛ tigɛ walasa ka faso dɛmɛ u bɔla ka barokɛnɛ sigi ale kan o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ barokɛnɛ sigi walasa ka kunnafoniya jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni sɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɔni taxi ale kun kan ko ye o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ u seko u n'u dɔn ko yira ka wulikajɔ ko o sigi sen kan an ka camacɛ fanga ka a dɛmɛ a ka nin ŋaniya in na o y'a yira k'a fɔ wari min ni a yɛrɛ kɔni bɛ don jamana kun ko a yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka jamanadenw de dɛmɛ ko o hukumu kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɛ foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka camacɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma a ka nin ŋaniya in na ko u yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka a dɛmɛ. Ministri min ni ale ka baara bɛnnen don sifinnakaw ka ko ale ni farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnɛbɔli ma ani fɛn min yɛrɛ ye kalanko ministri olu bɔla ka wulikajɔ kɛ ka u kunda Menaka kan u yɛrɛ kɔni ka tagali kunba ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw ale ni farikolo ɲɛnajɛ ministri fɔnba ale tala ka taa fɛn min ye u ka basikɛtigɛ terrain Menakakaw olu fɛ yen nɔ ka taa o birikiden fɔlɔ da kalanko ministri ale yɛrɛ bɔla ka kumaɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni kɛ ni u ka kalanko ɲɛmaaw ye Menaka marabolo kɔnɔna na walasa ka u hakilinaw dɔn ani ka u ka laɲiniw dɔn a y'a yira k'a fɔ kalanso ko o yɛrɛ kɔni to la nka fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalan mɛtiriw ye olu yɛrɛ kɔni dɛsɛlen don ka na u dagayɔrɔ la u bɔla ka kumaɲɔgɔnya caman o yɛrɛ kɔni ka o kan. An bɛ
kita kitakaw olu fe no marsikalo kile mugan ani kele san ba fila ani mugan duuru kɔnɔna kita ale marabolo ɲɛma Dawuda Mayiga irala k'a fɔ ale bɔla ka taa bɔna kɛ u ka kankura min ni u bɛ ka dilan kita ale marabolo kɔnɔna min réalisera bɛn ka di funiya ale fɛ wa ira k'a fɔ baara in yɛrɛ kɔni daminɛna min yɛrɛ kɔni kɛmɛ sara la ni a yirala k'a fɔ 95 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni kɛla a baara la kan caman o yɛrɛ kɔni bɛ ka dilan an ka marabolo caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bugunen kucala ani san kankuraw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dilan ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ wa yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka nin baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ kun min kama sa walasa buna adamadenw ale ni u bolofɛn olu bɛ se ka kisi cogoya min na Ameta Masina ani Asongo a yirala k'a fɔ marsikalo tile 20 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale tigilama dɔw ye olu bɔla ka taa binganni wale ka o ta ka Nɛmabugu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale bɛ Kolongo commune fɛ o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni donnen ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na u taara ka taa u ka bagan dɔw minɛ ka tila tuguni ka u ka sifinnakaw ko olu yɛrɛ kɔni hakili haba ani u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kayo u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa o marabolo kofɔta in fɛnɛ kɔnɔna na ka taa musolakaw ka taa binganni wale ta ka olu sɛgɛrɛ ka tila tuguni ka u ka botigiw minɛ fɛn min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni wulila joona ka u kunda nin yɔrɔ kofɔta in ka walasa u bɛ se ka taa lakana ka o sigi sen kan cogoya min na o y'a yira tuguni k'a fɔ Asongo ale kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Diyo o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni kun bɔla ka taa binganni wale ta ko o marabolo kofɔta in yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ juma tɛmɛlen an bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi ka sanga ni Seko ale ni dɔnko kunkanko ye Kibili Denba ni ale tɛ maa dogolen an ka ba Maliba kɔnɔna ni an ka ba Maliba dɔnkilidala baro a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka koba dɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka a kanuba dɔ sɛgɛrɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnaka dɔ ye ni ale ka baara bɛnnen no susufagalan olu feereliba gitɔrɔnda la ale yɛrɛ kɔni bɔla ka Kibili Denba ye ni maa min ni a yɛrɛ kɔni kɛlen no ka a kanu kosɛbɛ ka 300 ko o yɛrɛ kɔni ta k'a di ni dɔnkilidala in ma a yɛrɛ kɔni kanu kama o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Kibili Denba ale ka jatigi baro dɔ sen fɛ Sabalibugukaw olu fɛ yen nɔ ale yɛrɛ kɔni jatigiw bɔla ka sefa wari 2 ko o yɛrɛ kɔni ta k'a di a kanubaga jɔnjɔn yɛrɛ kɔni ma a ka 300 o yɛrɛ kɔni dili kɔfɛ ka tila tuguni ka passeport ko o yɛrɛ kɔni ta k'a di a ma a ka kanu hukumu kɔnɔna na Mali kunnafoni TV Kibili Denba n'a ka jama ni n ka groupe n'o ye groupe Yamaba ye an b'aw fo a ka wuli la ka bɔ bara ka n'a lajɛ an ka kɛnɛ kan i filila kuma na i ko Buye Kuyate Buye Sila don nka a bɛ faamu donc nisɔndiya dɔrɔn de don kanu ye kanu de ye adamaden n'i ma k'i kanubaga fɛ i laban bɛ taa tugu mɔgɔ de nɔfɛ min t'i fɛ kanu sara tɛ foyi ye ni kanu tɛ kanu sara tɛ sanu ye a sara tɛ wari a sara tɛ foyi ye ni kanu tɛ donc n bɛ se min na n b'o de kɛ adamaden bɛɛ n'i seko de don o de don n nisɔndiyara alihamudulilayi kɛnɛ ɲuman sigira an y'a laɲini ala y'a latigɛ a ɲuman sigira hɛrɛ la alihamudulilayi an bɛ dugawu kɛ ala ka kɔtɔw nɔgɔya ala ka hɛrɛ kɛ Buye yɛrɛ ye ka aw yɛrɛ fo fana a ka wuli ka jɔ la ala k'aw ka chaîne taga ɲɛfɛ k'a yiriwa kosɛbɛ Seko ale ni dɔnko kunkanko la fɛn min an ka ba Maliba ale dɔnkilidala min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Sulemani Sidibe a yirala k'a fɔ Daba Masa u ka wele sela ale ma sibiri don marsikalo tile 22 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kunu kari don marsikalo tile 23 san 2025 la ale yɛrɛ ka suturalikɛla Korofinnakaw olu fɛ yen nɔ nɛgɛ kanɲɛ 14 waati an bɛ Ala deli badane ma Ala ka a di an alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ Air France ale yɛrɛ kɔni bɛna segin ka baaraw daminɛ Burkina Faso ale dugukolo kɔkan na min wuli ka jɔ bɔla u ka jamana ɲɛmɔgɔ la Capitaine Ibrahima Traoré o y'a yira k'a fɔ Air France ale yɛrɛ kɔni bolili kun jɔla Burkina Faso ale jamana kɔnɔna na kabi san 2023 la n b'a ko o yɛrɛ kɔni kɛ lakanabaliya fɛn min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Capitaine Ibrahima Traoré ale bɔla ka wuli ka jɔba kɛ walasa Air France a yɛrɛ kɔni bɛna wulili ko o daminɛ u ka jamana kɔnɔna na an
Ameta Niger marabolo mbeno ni alebe wele ko fambita airala ka fo fami bingan wale tigila mawe urubola kata bingan wale chajugo ko ota kani marabolo ko foten segere waira ka fo fami bambaka chinu were bola ku belen fami u ka selke wakati o selen kata bingan wale taka u ka misiri segere min konna na waira ka fo ubola ka mabina ni anina ni nyogon ko o yere koni bone anina waira ka fo manu yere konna sa fami matan fla nyogon ko ulu yere koni jogila munu yere koni ulu nyene ma bola ala uga dugudenw olu bola ka kunnafoniya jɛnsɛ u y'a yira k'a fɔ binganni wale u kun bɛ kɛ u ka marabolo kɔnɔna na a bɛ wagati damadɔ bɔ ko ga ko sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɛn min ye binganni wale ye ko o yɛrɛ kɔni tɔ juguyala kosɛbɛ minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli ala ka badɛnɛma di u ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ fɛnɛ jogila an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya ko ye Ameta Guinée ka olu fena ira la ka fɔ kabako ko cɛjugu dɔ kɛla Guinée marabolo kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ fɛn min ye cɛlaka dɔ ale bɔla ka muru dige a muso kɔnɔma falenba kɔnɔ min kɛla sababu ye k'a to u ka dugudenw olu dusukun kabakabala kosɛbɛ n'u yɛrɛ wulila ka u ɲɛsin nin cɛlakan kan ma min yɛrɛ kɔnɔna na n'u wulila k'u ɲɛsin nin cɛlakan ma ka tasuma ko o mɛnɛ a ka bugu la ko fɔ k'u ka nin cɛlakan faga fɛn min ye u ka lakana tigilamaw ye olu yɛrɛ kɔni bolila biribiri ka u kunda nin yɔrɔ kofɔta in kan fɛn min ye tiɲɛ ye ka a minɛ ka taa n'a ye u ka lakana tigilamaw ka bolo kan ka bila garde à vue la wala yani a ka kiri don cɛ ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya joona